baro bena ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min be warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita nunu kun be di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure be cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka be bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu be wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier nunu validité ye san 3 kɔfɛ i be sen ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bena ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès nunu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu be ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a be wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw be d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a be reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i be ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o be di ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifile a ka galon bɔ an da. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan
jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔ kan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorola kɔdi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kɔdi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorola kɔdi ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi ni waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye Keyita bi ye kari ye bi kari ni kari tɔw tɛ kelen ye parce que tubabukalo seginna san 2025 o tile laban de ye bi ye sabula bi ye utukalo tile 31 donc kari kɛrɛnkɛrɛnnen no Falaye kari min do a kari gɛlɛyara kosɛbɛ nga bamananw ko ɲuman fara kojugu kan n'Ala y'a min k'i ye Ala minɛ n'a ye Falaye ko foyi tɛ kɛ ten anw de b'an kunfɛ n ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen n'a bɛ baro kɛ kosɛbɛ a ko ma ko n bɛ fɛn jumɛn dɔn ko ka di kosɛbɛ k'a ka di yɛrɛ ko fɛn duman jumɛn ko n b'o dɔn diɲɛ kɔnɔ n k'a ka tɛmɛ nin ye a ko lafiya ko n'an b'a fɔ ma ko la paix Falaye n ye n sigi ka miiri sogotilaw la ka miiri zamɛtilaw la ka miiri diɲɛ lafiyaw bɛɛ lajɛlen na n k'a ma n ko cɛmɔgɔ André n k'i ka kuma ye tiɲɛ Ala ka hinɛ a la n k'i ka kuma ye tiɲɛ dɔnnibaba don Ala y'a ka kalifa minɛ a la Sikaso ka don cɛmɔgɔ André Traoré a ko i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn sɔrɔ n'i ma lafiya la ni lafiya tɛ i tɛ se k'a kɛ dɛ wa anw bɛ lafiya ɲini de la sisan Falaye waati dɔw la mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ ko bɛɛ ye olu ye nka u kan ka to k'u miiri dɔrɔn yanni olu kun ka na ko bɛɛ kun ye dɔw fana ye olu taara mini ni Ala ye se kɛ maa min ye hinɛ fantanw na Falaye Ala ka kɔlɛ don an bɛ fɛn caman fɔ ko diinɛ nka diinɛ fana nana sɔrɔ fɛn caman bɛ anw yɛrɛ fana fɛ yan ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kanu tiɲɛ fɔ tilennenya laadiriya balimaya sinjiya nin bɛɛ lajɛlen dili kun donnen don anw ka jamana kɔnɔ yan Falaye n'i b'a fɛ k'a dɔn ko diɲɛ ye min ye n bɛ yɔrɔ damadɔ f'i ye kana fama yen yɔrɔw ma ni ci t'i bolo a fɔlɔ i jija Falaye kaburu i ka to ka taa ye n'i taara ye n'i y'a mɛn ko karisa tun bɛ yen n'i y'o dalen k'i sanga o ma i b'a dɔn k'a fɔ k'e yɛrɛ bɛ nana kɛ ten don dɔ la
a filanan i bɛ to fanga ni disi gosi ba min na i b'i bɛrɛ bɛn maaw ma Fala ye n'i ye yen to yen i ka hinɛ ka se yen mɔgɔw ma a n'a baarakɛlaw yɔrɔ filanan min bɛ yen ni m'o f'i ye Fala ye o ye dɔgɔtɔrɔso ye yen i bɛ Ala ka masaya ye yen i b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la dɔnkilidalaw bɛ kuma min fɔ an ka Segu baradunufɔlaw bɛ kuma min fɔ jugu foyi tɛ maaninfin na ni bana tɛ Fala ye jugu tɛ se k'i bali k'i tɛ ninakili a tɛ se k'i bali k'i t'i sagona dumuni kɛ a tɛ se k'i bali k'i ka t'i dungɔla yɔrɔ la nka min b'i balo la o ye bana ye an ka to ka taa banabaatɔw lajɛ ka dugawu kɛ u ye k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ cogo min bi don dɔ la an bɛ se ka se ale sawura in fana kɔnɔna na Fala ye yɔrɔ laban min bɛ yen ni o da man di maa la ten kosɛbɛ ni maa dan tɛ yen na kosɛbɛ o ye kasobo ye Fala ye dugawu min bɛ kɛ kasobo la a tɛ kɛ misiri la Ala tɔgɔ min bɛ fɔ kasobo na a tɛ fɔ misiri la n'i jigi bɛ banna pewu i bɛ Ala dɔrɔn de ye n bɛ ka nin fɔ mun na bi ko de bɛ na nin ko ye Fala ye dɔgɔtɔrɔw bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ an cinin fara belebele kan u bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ ni cɛ dɔ ye ɲɔgɔn ye bi ko entrepreneur do ko Jabate a ye n bonya jama ɲɛna Ala kan'a malo Ala k'a to ne yɛrɛ fana kɔnɔ a diyara n ye bamananw ko ni ko diyara i ye a kana bonya i ma dɛ a ka bɛn i ma fɛn o fɛn n'o bonyani ma o b'i tɔɔrɔ an kɔni b'a mɛn Bamakɔkaw de ko a diyara ye a bonyana ma n'a diyara a ka to a ka bɛn i ma min bɛ bonya i ma o b'i tɔɔrɔ kuma n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na Fala ye an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na an k'an ka karamɔgɔw fo n m'a fɔ an ka moriw dɛ Fala ye n m'a fɔ an ka alimamiw dɛ n ko an ka karamɔgɔw Fala ye dɔnniw tɛ kelen ye dɛ n'o tɛ mécanicien fana kalannen don dɛ a bɛ dɔnni kɛ dɛ kalandenw caman b'a bolo a b'u dege baara la a fana tɛ karamɔgɔ ye wa n'an ka jamana y'a faamu don min ko dɔnniw sugu tɛ kelen ye kanko de b'u bɔ ɲɔgɔn na an bɛ lafiya dɛ e m'a ye halisa anw ka baarakɛyɔrɔ la ɲininkali de bɛ kɛ ko karisa ka diplôme bɛ min na a ka CV bɛ min Fala ye a bɛ se min na anw ma don o ɲininkali la fɔlɔ o de la an ka dɔnnibaaw b'an bolo an ka kodɔnnaw b'an bolo an ka maa faamuyalenw b'an bolo u t'i ɲininka jamana ko la jamana kungo tɛ f'u ye foyi tɛ sara u la a dun bɛ ka kɛ olu de kama nka n'an bɛ ɲɛ ganna an bɛ boli ka alimami de lajɛ an bɛ dugutigi de lajɛ an bɛ sigiɲɔgɔnw de lajɛ yanni an somɔgɔw ka an sɔrɔ yɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ma anw fɛ yan anw y'an jago ye Fala ye fɛn dɔ bɛ yen ni Mali tɛ Mali la n'a bɛ dugu caman na dɛ Fala ye anw de bɛ furu siri siɲɛ 3 Mali n bɛna f'i ye i b'a faamuya o laada ko cogo di an bɛ furu siri ten o ye furu ye silamɛ diinɛ walima kerecɛn diinɛ ko cogo di an bɛ furu siri ten an bɛ tila ka taa monsieur le maire fɛ yen tuguni ka taa furu siri furu kelen sirila sariya 3 la Fala ye sariya jumɛn de bɛ bato jumɛn kan mori furusiri bi kɛ mairie furusiri bi kɛ laadala furusiri bi kɛ nka nin si tɛ problème ye dɛ ni degun nana moriw t'i lajɛ laada t'i lajɛ an bɛ taa tribunal de lajɛ walima n'i bɛna ta baara la ko je suis marié alimami y'an ka furu siri an ka furu sirila an y'an ka ko non sariya Mali sariya t'o dɔn anw dun ko anw ye laïci ye dɛ Fala ye hali o don n ye n to tulonkɛ la
n sigiɲɔgɔn dɔ fɛ an bɛ misiri kɔnɔ a ko minisiri yɛrɛ ma kalo dati bɔ fɔlɔ ne ko n ko kalo jumɛn ko ne bɛ ka fili dɛ n ko ma fili dɛ n k'i ka daluya di ko ko minisiri bɛ kalo jumɛn la ni farafin kalo tɛ ne ko n ko minisiri kan ka farafin kalo lajɛ n ko o tuma kerecɛn kalo dun k'o yelen don ka ban n ko o tuma anw dɔnnibaaw ka kalo dun k'o yelen n ko n k'an tɛ eta layiki kɔnɔ wa n ko n'an bɛ layiki kɔnɔ n'a ye silamɛw ta bɔ a bɛ kerecɛnw ta bɔ a bɛ tɔw ta fana bɔ cɛkɔrɔba ko n bɛ fɛ ka kuma kɛ nka an bɛ baro de la n'an ko an ye layiki ye fala ye an ka kɛ layiki ye c'est pour ka laïcité waati anw minnu ti fɛn dɔn silamɛ diinɛ taabolo la an y'an da de an ma sɔn k'an da don a la munna parce que an t'a dɔn n'i tɛ fɛn dɔn fɛn o fɛn na i t'a kɛ makun ye i ka lajɛli kɛ a kunnafoni dima yɔrɔ dan o ma wulada in na an bɛ ka nin fɔ c'est diɲɛ ye ɲɔgɔn bilasira de ye anw tun ka sigiw ka di kulubalilakaw ka du turelakaw ka du buwarelakaw ka du jaralakaw ka du danbelakaw ka du mayigalakaw fɛ yen wasolonkaw bi yan sinafɔw bi yan fulaw bi yan fɛ dɔngɔnɔw filɛ nin ye bɔbɔw filɛ nin ye an bɛɛ bɛnnen kun don nka bi mun y'an tiɲɛ a fɔlɔ an ye diinɛ ɲɛmɔgɔw an y'olu bila diinɛ ɲɛ ka diinɛ bolofara caya k'olu ɲɛmaw bato ka ɲinɛ ala a n'a kira kɔ a tɛ fɔ tuguni ko kuranɛ ko tan a bɛ fɔ de ko anw karamɔgɔ ko tan anw ka taabolo ko tan anw ka tabiya ko tan donc an y'olu ta k'olu bila ala jɔyɔrɔ la an bɛ ka jɔnni bato sisan n tɛ ne bolo n'anw ko sisan de ta kɛcogo ka ɲi sisan de wajulu kɛcogo ka ɲi an ka maakɔrɔ minnu taara kiyama fala ye k'olu to kɔrɔlen na olu ka kiiri bɛ taa kɛ cogo di sisan maa kan ka to k'i hakili jagabɔ ka faamuyali kɛ nka diinɛ ko don n t'a sama parce que a kumaw ma nɔgɔn ne ti fɛn dɔn a la mɛ n ye jateminɛni min kɛ dɔrɔn o de ye nin ye mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka segin an yɛrɛ ma o an bɛ segin an yɛrɛ ma n'i tun ko jɔn ni waleya ka b'a fɔ non bamananden tɛ sɔn nin ma dɛ non ni diɲɛ wuli bɔbɔden tɛ nin kɛ dɔngɔnɔden fulaw pulo ɲamata gasi ale tɛ se ka nin kɛ a ye fɛn bɛɛ fo sɔmɔnɔden i t'o ye nin ko fasugu mɛ bi tana jumɛn ma an na yɛrɛ wari ɲɛkɔrɔ tana jumɛn ma an na o de la an ka jeli cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ala ka hinɛ a la usumanu sumanu bamakɔ jelikuntigi kun don a ko nkalon fa n'a ba o de ye jitɔya ni nata ye fala ye maaw ko de sisan olu ka fɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ u ma sɛgɛn min bɛ e bolo e y'a sɔrɔ cogo min o t'olu ka sira dɛ olu fana ka kɛ e ɲɔgɔnna ye ka fɛn sɔrɔ nɔgɔya la ne kɔni b'a dɔn n'i ye yiri turu bi a tɛ kɔrɔbaya sini a tɛ kɔrɔbaya sinikɛnɛ i bɛ muɲu ka sabali de bamananw ko ten muɲu de bɛ si bɔ sɛkili la n'o tɛ a fɔra don min na a tɛ tɔɔrɔ o don dɛ an k'a dɔn k'a fɔ ko an ɲɛ bɛ maa o maa la kun bɛ sumana a ye waati min kɛ tile la e ka taa ɲininkali ko laban ni furabulu bɛ ji la don min a tɛ toli o don nin ye bilasiraliw ye an ni maakɔrɔ caman ye ɲɔgɔn ye bi an bɛ dugawu k'u ye ala ka si jan ni kɛnɛya d'u ma fala ye ni fɛn foyi t'i bolo k'i yɛrɛ ye bani n'i ti se foyi la i bɛ se min na o kɛ bani kana jɔn kariya kɛ man di dɛ nka kana perese kana mɔgɔw ye ka girin k'u nege minɛ ten a dɔ la i ka hɛrɛ yɛrɛ t'a la mɔgɔw b'a fɔ mɔgɔ ma karisa surtout jamana min kɔnɔ mɔgɔw b'i kɔniya u b'i neni u b'i juguya u t'i dɔn u t'i bɔyɔrɔ dɔn u t'a dɔn i ye maa min ye u bɛ bila i la ten dɔrɔn bɛɛ kɛra bɔlɔlɔ ka kumana ye bɛɛ kɛra ko bɛ jalatigɛ b'a ye bɛɛ da bɛ kuma bɛɛ la yɔrɔ la kɔni
ni ma muɲu ka sabali i tɛ diɲɛ jabɔ dɛ nin ye bilasiraliw ye an b'an ka maakɔrɔw fo Segu maabaw m'a fɔ les sages dɛ n ko Segu maabaw n ka kuma kana taa falen Sikaso cɛkɔrɔba gɛrɛ maaw wala n b'u fo Buwatu lakanubaw k'u fana fo ka Buwatu Mawdo maaw fana fo fala ninnu cɛkɔrɔbaw ninnu kunkolo b'u kan da la n'i y'a mɛn Mali a kurulen don dɔw de bolo minnu ka kɔlɔsi b'u bolo soju la k'u fana fo fala ye taabolotigiw minnu bɛ yen n'u kunnankan ye Mali ye sira o sira fɛ an bɛ k'an janto jamana in na bi ka gɛlɛn nka a ma fɔ ko diɲɛ wulitɔ don ni bɛɛ y'i seko kɛ jɛlenya ni tilennenya kan jamana in bɛ lafiya k'i fo k'i Keyita bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ IDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran Falaye n'an donna kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa Orange Mali la Falaye an ka Ala fo k'Ala barikada Falaye ɲanibaatɔ ye dɔgɔ o dɔgɔ jɔ Orange denmisɛnnin kelen maa 151 y'a dɔgɔ bɛɛ jɔ nka an ye bataki dɔ sɔrɔ bataki in an tɛna n'a kɔnɔ kuma bɛɛ fɔ bi nka bataki in bɔra cour d'appel la Falaye cour d'appel ko min ye denmisɛnnin 151 ni Orange y'u gɛn ka bɔ baara la tile se kuncɛ fɛ ni tribunal de travail ko ale tɛ se k'a kiiri tigɛ cour d'appel ko a bɛ Orange wele Falaye a ka na Orange min n'a jabala bɛ Amdalayi ACI la ni bolofaraba de don k'a ka na septembre kalo tile 30 ko kiiri bɛ a kun ka cour d'appel kɔnɔna na ka kɛ ni denmisɛnnin maa 150 ye Falaye sɛbɛn in i b'a dɔn ko kiiri sɛbɛn ale tɛ yira an ye min faamu a la a bɛ n'a fɔ u ka sonaldonbaw tribunal de travail kɛlen k'a fɔ ko ale tɛ se ale bɛ papier dɔ de kɛ ka d'u ma u wuli ka taa n'o ye cour d'appel la Falaye ka taa ko in da olu ɲɛkɔrɔ k'a yirula k'a fɔ anw ka fɛnw filɛ nin ye o la cour d'appel ale fana b'a ka kow daminɛ tuguni ka don sɛbɛn kɔnɔ ka kiiri don fɔ donc maa 151 min ni Orange y'u gɛn k'u ka hakɛw to yen k'u ka saraw to yen san 10 dɔw ta y'o sɔrɔ dɔw ta ye san 15 dɔw ta ye san 17 k'o bɛɛ kɛ baara la k'u gɛn i ko somantanw kuuru ko ale fana bɛna don sɛbɛn in kɔnɔ k'a lajɛ n b'a min fɔ denmisɛnnin ninnu ye u ye ko in kɛ ni basigi ni muɲu ni sabali min ye u y'a kɛ ni maaw lamɛnli min ye u ka t'o sira kan hali bi parce que sariya a tigɛyɔrɔ n'a ka ca kojugu Falaye parce que hali ni cour d'appel fana ko sisan ko a kɛra tan i bɛ se ka taa n'a ye cour suprême na nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye yen kɔni n'i taara ye c'est fini ye n'olu y'a tigɛ o y'a bannen nka an ka dugawu kɛ a kana se yen ma
parce que ko in kɔnɔna de ka dun fala ye fo ka taa fɔ a ka dun ne ye kuma caman mɛn n ye mɔgɔ denmisɛnnin minnu bɛ nin ko in kɔnɔ u ye degun caman sɔrɔ a dɔw yɛrɛ n'u yɛrɛ tun ma kɛ maa ye maa minnu bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn hakili sigi san b'a sɔrɔ a dɔw kunkolo wulila fala ye e bɛ san 10 san 22 san 24 ka na f'i ɲɛna k'i bɔra baara la bɔ kun ma f'i ye foyi ma f'i ye i ka hakɛw yɛrɛ bɛ yen ka tila ka da tugu i ka minɛnw da la i yɛrɛ bolo la i bɛ baara kɛ ni minɛn ka da tugu u da la ka gendarme jɔ k'i kana don i ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na o ye se ye sa dɛ kunu Darame ye min sɛbɛ n y'a dɔn i y'o fana kuma mɛn o kɔni ta avocat belebelew b'o bolo o ta in kɔ ka girin parce que ale fana n'u ye baara kɛ u tun bɛ fɛ k'ale ɲɔni ka bɔ yen ka na bɔ ni société de sécurité dɔ ye kɔ kan ka n'o bila ale nɔ na donc sécurité mɔgɔw ko n'an bɛ fara ɲɔgɔn na a y'an ka hakɛw jate k'a kan tigɛ fala ye maaw bɛ kuma dɔ fɔ kuma dɔw la an kan k'an ka kiiritigɛlaw fo han parce que nin waati in na kuma dɔ la a bɛ bin an kan han an k'o fana fɔ voilà parce que n'a da man d'anw na dɔrɔn an b'a fɔ ko n ka u bagara ma mais kuma min bi u bɛ ka min kɛ u kan ka dɛmɛ parce que ni kiiri ɲɛmaaw ye baara kɛ n'i gɛrɛl'u la n'i y'u ka hakilina lamɛn hali kuma dɔ la an yɛrɛ b'a fɔ ko n k'an ma fɛn faamu mais n'i gɛrɛla i yɛrɛ b'a faamu quoi donc Orange maa 150 halisa u k'u sinsin u ka to sariya kɔ komi an ye min f'u ɲɛna kuma bɛɛ fala ye an bɛ jigin anw ka dugu kɔnɔna na ɲɔnɔ mara kunungo nɛgɛ kanɲɛ 17 ka don 18 kɔnɔ an ye kibaruya sɔrɔ min ye dogo firi ale ni Jabali ni ɲɔgɔn cɛ dogo firi maire n'o ye Moribo Kinbiri ye ko dɔw taara bi a ka jɛkulu marifatigi dɔw minnu ma lakodɔn hali bi u ye a n'a ka sofɛrikɛ kɔni u y'olu fa nka fala yanni waleya in ka kɛ ŋunuŋunu caman tun bɛ dogo firi kɔnɔna na ko min ye maire ye a tun b'a fɛ u ka bɛnkan ta bɛnkanko kuma in ganna kosɛbɛ dugudenw y'a yira maire la k'u tɛ bɛnkanko la waleya in a tibitaba barika bonyana parce que dugudenw yɛrɛ bolo u kan ka u wasa don jamana de la ni jamana bɛ yen u kan k'u wasa don jamana na u k'u lakana waleya in de kɔfɛ sa min ye maire ye dogo firi ni Jabali ni ɲɔgɔn cɛ halisa a ma fɔ ko bamanci wale ɲɔgɔn wale kɛbaaw don fɔlɔ a fɔra marifatigi dɔw o de ye a bɔnna ani na sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na sabula a yɔrɔ la marifatigiw ka ca kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na parce que n'i ye dogo firi ta k'a lajɛ bi ka Moribo Kinbiri jɔyɔrɔ lajɛ a ka mairiya baaraw k'a lajɛ min ye farabugu maa bɛɛ lajɛlen caman sera ka boli ka na yɔrɔ min bi o ye dogo firi de kɔnɔna ye fala ye fɛn caman de ferekelen don ɲɔgɔn na nin yɔrɔ ninnu na kuma dɔw la a dɔw ɲɛfɔli a ka gɛlɛn kosɛbɛ nka an bɛ dugawu kɛ Moribo Kinbiri ale ka foro de ye Kinbiri wɛrɛ ye Kinbiri wɛrɛ malo min bɛ sɛnɛ ye a ka ca n b'a dɔn o sɛnɛko in yɛrɛ de y'a don politiki la fo ka na maire jɔyɔrɔ d'a ma n'Ala sɔnna a ma an ka maa caman bɛ an ka dugu la yen ɲɔnɔ u bɛ ko in lajɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ka janaja kɛra n'a kow kɛra cogo min na sini n'Ala sɔnna a ma an na walawalali kɛ anw ka Segu mara kelen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔnɔ mara la hali bi fala ye nin sen bamanci wale ni wale kɛbaaw u ye dugu caman mɔgɔw u y'a yira k'u ka jaga sarali daminɛ misi la jaga sara fɔlɔ misi 20 o 20 u tun bɛ misi kelen ta sisan a bɔr'o la sabula ko n'u ye misi ta u tɛ se ka jamana ye wa min ye misi yɛrɛ fana ye e bɛna misikulu jɔlen sɔrɔ ko ka den 6 ta n'i ma farati misi bɛɛ bɛ tugu i kɔ dɛ
ne ye wolomali ka nga tlolew lordi nunu kulu nyana uta kibta no yi ni lordi ta dro to be tugi ko de ulu nana 600 oti mago nye nu ye mishu mina 600 ni mishi deni bala o ye kema olovlai o jaga ye kema olovlai mishi bilole ba yoro la o wa kele wa war sara yoro fana wolu fana yirala donc mi nye nyono na lamina bi falai u be ni bara de lai dugu dɔw be nyono yɛrɛ masuru nana u taara olu dɔw kɔnɔna ka ban ka fɔ ko mɔgɔw ka jaga sara misi la an ye kibaruya fana sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko ko kelen hukumu kɔnɔna fana dɔw fana sera ɲɔrɔ sirifukɛ ka misiw ma ɲɔrɔ mara la o misiw bɛ ka ɲini fana parce que u kun ko k'u bɛ misiden 6 de ta ka taa n'a ye a nana ye k'a fɔ n'o misiden 6 taara u ni misi tɔw na taa k'u ye dɔ fara hakɛ kan mais min bɛ misi la kɔlɔsi kɛ sirifukɛ tɔgɔ la ɲɔrɔ yɛrɛ kɛrɛfɛla la o ye kow ɲɛfɔ cogo min na sirifukɛ ka denbaya mɔgɔw ye o ye k'a fɔ ni misi dɔw kɔni taara a bɛɛ y'ale jagabɔ ko kelen ye an bɛ dugawu de kɛ sa armée kɔni bɛ gosili la a fan ninnu bɛɛ la n'a kuluwo kɔnɔna la Mali ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ gosili kɔni bɛ sen na su ani tile an ye min sɔrɔ ka bɔ kibaruyatigiw olu yɔrɔ ani duguden minnu bɛ a yɔrɔ la olu fanfɛlaw la falayi jɛkulu dɔ sigilen don sisan nanzaralakaw fɛ yen jɛkulu in ko Ligue Défense Noire Africaine o jɛkulu in ale wulilen don k'i jɔ ko min ye fura dɔw bɛ yen olu dira sa ko ka se ka kɛ k'an ka denmisɛnninw k'olu lakana banako ta nasira fɛ yaasa bana dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na nin jɛkulu kofɔlen ni bibi na yɛrɛ a lakodɔnnen tɛ faransikaw fɛ sabula a bɔlɔ kun donnen do yen a ye nin de ta sa k'o kɛ bugunatigɛ sɛbɛn ye bɔlɔlɔ sanfɛ ka t'i dogo maa lakodɔnnen dɔw bɛ yen olu ka bɔlɔlɔ siraw olu kɔfɛ fala ye baara cɛjugu in k'a ta k'a ɲɛsin olu ma o hukumu de kɔnɔna na télévision Renouveau u ye ale bugunatigɛ ta ka ngolonso nin ko in na ka nin waliya cɛjugu ni nin nkalon cɛjugu ta ka da Renouveau maaw la Renouveau y'a yira sa k'a fɔ waliya min taara ka ɲɛsin olu ma olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fala ye u y'a ye k'a fɔ min ye Mali kɛnɛya minisiriso a bɛ ka baara min kɛ nin furako in hukumu kɔnɔna na o ko o de ye sɛbɛ ye nka min ye jatigintan ye kibaruya jugu min bɛ yen n'u bɛ k'o ci k'o kɛ ka maaw papa furako in na n'o o ye jɛkulu ye n'o tɔgɔ ye ko LDA k'u ta ye nkalon ye bi u ta ye nkalon ye sini Renouveau ɲɛmaayaso bɛ maa min bolo nin waati in na n'o ye marikacɛ daw ye ale ye bataki bɔ k'a bin administrateur général groupe Renouveau k'a b'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko olu tɔgɔ donna min na bɔlɔlɔ sira fɛ k'a ɲɔgɔnna ka jibina nkalon tɛ yen min ye Renouveau ye a kibaruya siraw tele fara arajo kan u sen tɛ nin ko ninnu na bi u sen t'u la sini min ye denmisɛnninw ka furakɛli ko min filɛ nin k'a daminɛ san fu ka taa bila kalo 11 na Renouveau ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la marikacɛ daw ko k'u ti da a nkalontigali ma dɛ jɛkulu min yɛrɛ sigilen don Mali kɔnɔ n'o kan ka fura in lakɔlɔsi ka fura in baara kɛ n'o ye CVD ye min ye Sanba Usumani So ale ka yɔrɔ ye k'u b'a fɔ o tigilamaw fana ɲɛna k'u ka taa n'u ka baara ye maa minnu bɛ ka nin waleya ninnu kɛ ka Renouveau tɔgɔ don a la vaccin mun n'o kuma bɛ sen na marikacɛ daw a bɔra ni ko tiɲɛ ye fala ye a ko ko kuma in nkalontigali yɛrɛ t'olu bɔ koyi ale yɛrɛ tun bɛ baara kɛ kɛnɛya minisiriso la kunnafonidiko tun bɛ ale bolo baarakɛ jɛkulu min filɛ nin ye sa n'o o ye CVD in ye ale sigili sen kan san 2020 marikacɛ o y'a sɔrɔ ale bɛ ko ɲɛmaaya la kunnafonidiko la ministère yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye kɛnɛya minisiriso ye a ko hukumu kɔnɔna na min ye CVD minnu n'o sigira sen kan sa ka se ka Mali vaccin ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'u don bɛrɛ la ko nkalon bɛ ka ta ka da u la bi ko kajibina nkalon don wa min ye tiɲɛ kisɛ kelen o tɛ a la a ko k'a ko tiɲɛ ye min ye marikacɛ daw ko min yɛrɛ ye fura yɛrɛ kɛli yɛrɛ ye fɔlɔ a fɔ o ma ko essai clinique fala ye k'o bɛ kɛ ni jamaba de ye o bɛ kɛ bisa dugu kuturu kabila kunturu kin kuturu k'olu de ta k'olu lajɛ ka bɛrɛbɛrɛli dɔɔni kɛ k'olu k'o sigi sen kan o ko in yɛrɛ tun bɛ ka kɛ ni fura min ye n'o ye azithromycine ye ka se ka denmisɛnninw lakana k'o ko nana cogo min na k'o kɛra k'ale to minisiriso in yɛrɛ kɔnɔna na jɛkulu min sigira k'a baara kɛ kalanfa minnu bɛ dɔgɔtɔrɔ kalanso kunna olu bɛ a la pharmacie ɲɛmaaw b'a la
minisiriso maa ma falenw b'a la pharmacietigiw bɛ a la maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ kosɛbɛ kɛnɛyako kan ani jagoko kan ka taa kɛ sanuyako kan ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la wa maa ma falen min bɛ yen n'o y'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye o ye Sanba Usumanu So ye ale tɛ dogo fɔ maa ye tuguni banako la an ka jamana kɔnɔ sabula min ye covid-19 ye Usumanu So maaw ye a y'o jɔnjɔn sɔrɔ minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna a yɛrɛ kɛra o ye wa min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi maa ma falenw don minnu bɛ taa bi ka yira maaw la nka min ye kajibi na nkalontigɛla minnu bɛ bɔlɔlɔsira kɔfɛ n'u bɛ ka nkalon tigɛ su ni tile u ka laɲini ye mun ye o ye ka kumaw la sigaw don maaw kunkolo la lakana baara min bɛ ka kɛ n'o ye yɔrɔ minnu talen don k'a kɛ marikacɛ ka kuma na a ko k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kimɛra dugutigiw sen yer'a la laadalatigiw sen yer'a la mara kalifalen don minnu na olu sen yer'a la saniya tigilamaw ani kɛnɛya tigilamaw prefew ni kɔnsew a waati ko ninnu bɛɛ lajɛlen y'u hakilila de ka taa fara sifiw ni diinɛtigiw ni silamɛ ɲɛmaw ni muso ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka duguw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yanni baara ka sigi sen kelen kan k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ yɔrɔ min fura in ni ale kan ka di denmisɛnninw ma k'a daminɛ san fu ka taa bila kalo 11 na fala ye a b'i kisi buguna ɲɛbana ma han pali fana bɛ a la min ye musow denmisɛnninw ka sali joona a bɛ se ka an kisi o fana ma muso minnu bɛ lajɔlen don a b'olu fana ka tinw olu ka kow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ko nin fura min dira bi jɛkulu min wulilen filɛ nin k'i kangara o kan n'a bɛ nkalontigɛ la don o don su ni tile a ka laɲini ye ka Mali ni a dɛmɛbaaw k'olu kɔfɔ ɲɔgɔn kɔ ko wa k'i b'a fɔ ko ko lawulilen de don ka ɲɛsin waati min na min ye fura in bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a bɛ ka nɔ bɔ a bɛ ka baara kɛ ni a dogolen tɛ maa si la AES jamanaw yɛrɛ bɛ fɛ k'u sen don a la sabula musaka bɛ bɔ yɔrɔ min na sa o ye Fondation Bill et Melinda Gates ye k'u bɛ fɛ ka sigana de don olu kunkolo la k'a sɔrɔ tɔn min yɛrɛ bɛ ka nin baara in kɛ bi a yɛrɛ lakodɔnnen tɛ tuguni Faransi jamana yɛrɛ kan ko an ka hakili to an yɛrɛ la sabula min ye fɛɛrɛ min sigilen don sen kan a kɛkun ye sa denmisɛnninw de ka se ka lakana don nataw bi banaw sini banaw ani bana min bɛ se k'u sɔrɔ don nataw olu kɔnɔna na ko nka k'a fɔ ko min ye vaccin ye wa azithromycin wa fala ye ko foyi t'a la k'a kan ka di denmisɛnw ma bi sabula Mali yɛrɛ a foyi finman n'a jɛman foyi tɛ kɛ Mali minisiriso tɛ min kalama ko nka ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan mun na fala ye o ye Mali bɛ ka se min sɔrɔ bi Mali bɛ ka ɲɛtaa min sɔrɔ bi kɛnɛyako ta nasira fɛ ka se ka o don bɔgɔ la ka sigana don maaw la baaraba minnu bɛ ka kɛ n'o bɛ ka sinsin ka taa ɲɛ kɛnɛyako la ko o nɛgɛ bɔ maaw la ko a ko dɔ bɛ tali kɛ o la min ye renouveau maaw ye u k'olu tɔgɔ u jamu u ka bugunatigɛw cɛ o cɛ i tɛgɛ dara a kan tuguni kiiri b'aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ nka nin kɔni olu ye nin bilasirali in kɛ k'a yira sa k'a fɔ u yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲinini kɛ k'an ka jɛ k'u dɛmɛ ka ni kibaruya sanuman di maaw ma yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ fili la cogo min na ninnu ka kajibi na nkalon ninnu a kana se ka ɲɛ sɔrɔ fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na APDP ale kɔnɔna na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da an bɛ segin ka na fala ye an bɛ taa APDP kɔnɔna na APDP ale tun ye kalansen sigi sen kan yaasa maa minnu bɛ yen n'u bɛna k'a ka lasigidenw ye jamana ka baarakɛyɔrɔ ni minisiriso kɔnɔna na olu ka faamuyali kɛ APDP yɛrɛ ka laɲini na min ye kalansen ye fala ye a daminɛna utu kalo tile 25
ka taa kun fori 29 kalansen kɛrɛnkɛrɛnni ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ bi n'olu bɛna t'u sigi minisiriso ninnu kɔnɔna na premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ani faso ka cakɛdaw la sa yaasa olu minnu yɛrɛ b'o baarakɛyɔrɔ la u ka se ka maaw la faamuya APDP n'o ye maaw tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsili ye ka se k'o kɛ maa kofɔlen ninnu sa f'o ma ko CPDw fala ye CPD kalan kɛli hukumu kɔnɔna na min ye professeur Mahamudu Samaseku ye n'ale APDP ɲɛmaa ye a yɛrɛ nana kɛnɛ kan koyi an'u ye masala kɛ a ye bilasirali kɛ u ye ka fɛn ɲɛf'u ɲɛna tile 5 in kɔnɔna na secrétaire général ka taa se APDP baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma u y'u fasa fili yaasa ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ye u ka se ka kalan kɛ ka faamuyali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariyakisɛ minnu sigilen don calatigɛ jɛkulu kunna n'o bɛ tali kɛ maaninfinw tɔgɔla sɛbɛn na baarakɛyɔrɔw la min ye u yɛrɛ jɔyɔrɔw ye u ka baarakɛyɔrɔw kɔnɔ u bɛ se ka baara minnu kɛ sariya ko cogo di maaw tɔgɔla sɛbɛn fɔli la APDP kɛrɛfɛ o fɔ k'u fana ɲɛdɔn min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye min bɛ se ka maaw tɔgɔla sɛbɛnw k'olu la kɔlɔsi kuma tɛ gundo la sɛbɛnw u ye kalanko kunna o la min ye ɲɛfɔli kɛr'u ye ka tila k'u bila tuguni fala ye u yɛrɛ ka misaliyaw ta ka se k'a kɛ a b'a fɔ ma ko paratigi u y'o fana kɛ ka se k'a dɔn baara min bɛ sen na min ye Mahamudu Samaseku ye n'o ye professeur ye APDP ɲɛmaa a n'a ka secrétaire général u bɛɛ lajɛlen ka taa fara u ka directeur juridique kan n'o ye Ayidara ye u bɛɛ lajɛlen hali yɔrɔ kun b'a la koyi e ti yɔrɔ dɔn wa ayi fala ye jɛ yɛrɛ e ti APDP yɛrɛ dɔn fɔlɔ yɛrɛ e tɛ yɔrɔ siri bɛ dɔn Ismaël kɔni b'o kɔni dɔn i ka maa ye anw ka maa de ye yɔrɔ de ye aw de bɛ taa Ismaël nɔfɛ a yɛrɛ fana donnen don dagabana dileki donw na sisan dɛ malikura fini ninnu caman kalalen b'a bolo sisan fala ye ni baara in kuncɛli selen kɔfɛ baara in kuncɛli selen u ye bugunatigɛ sɛbɛn ta ka di maaw ma fala ye lakodɔnni sɛbɛn min b'a to sa olu na se k'u cɛsiri k'u jija APDP ale tɔgɔ la nin ko in kɛkun kun ye min ye olu ka kɛ APDP ɲɛna tulo ye u ka baarakɛyɔrɔw la ka ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛla tɔw ye yaasa fili kana ye baara la tuguni sariya ko cogo di baara kan ka kɛ cogo di mara yɛrɛ bɛna kɛ cogo di ka kɛ ni APDP ka wulikajɔw ye sariyaso ni baarakɛyɔrɔbaw kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ de ka tila ka sɛbɛn fana dilan tuguni k'a d'u ma fala ye a ye nin bila aw kɔrɔ aw ka to ka kalan k'a la a kana ɲinɛ professeur Samaseku a ko nin kalan min kuncɛlen filɛ nin ye o bɛna na to sa cakɛdaw la kɔni maa tɛna se k'a fɔlu ɲɛna tuguni ko an kun t'a kalama komi min ye maa caman sɔrɔ APDP an b'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ a n'a commissaire k'a tɛmɛ Bedi Jakite la sa min ye Ramses ye ale yɛrɛ b'a la Dala Male an bɛ ninnu fɔ min ye Aba Watara ye o ye n yɛrɛ terikɛ ye ale fana b'a kɔnɔna na an b'u bɛɛ lajɛlen fo fala ye n'an bɔra yen kunnafoni di laadala kunnafoni di bɛn ni kelenya sinsinni na o tun bɛ baro sen dɔ kun kan min bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw kunnafoni di cogow ni bɛn ni kelenya sinsinni na an ka jamana kɔnɔ min ye nin waati in na maa caman bɛ fɛ sa lakana ko u ka sigi sen ka dugudenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye a la fasoden yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ yaasa ka se ka lakana sinsin cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na kibaruya di kɛra o kan ani baro sigi maa caman yera ko in kɛnɛ kan dugutigiw tun bɛ a la erokotaradi tun bɛ a la kunnafonidilaw tun b'a la a b'a fɔ min ma ko leader d'opinion olu fana tun b'a la fala ye Nfamara Berete ale ye min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ k'o filɛ kunbaba fana tun b'a kɛnɛ kan an ka jamana bɛ dankan mun na bi ni bɛɛ amina ye bɛn ni keleya ye kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ ani maa fɛn fɛn kumakan lamɛn bɛ jamana kɔnɔdenw fɛ siratigɛ de la kunnafonidilaw ka jɛkulu mun bɛ yen ko réseau média RSS olu ye hakili falenfali kɛnɛ bila sen kan yaasa bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan k'a fɔ wulikajɔ minnu kan ka kɛ maliden bɛɛ fɛ yaasa ka bɛn ni keleya sinsin an bɛɛ lajɛlen n'an jɔyɔrɔ an sɛbɛ lakani na parce que n'i ko lakanani o ye kɛlɛ kunbɛnni de ye fɔlɔ ka maa lafiya ka kɛ badabada yanni gɛlɛya si kana don a kɔnɔ lakana bɛ lajɛ cogo jumɛn bi a y'a ye barodaw la a fɔra an ɲɛna k'a fɔ ni kuma bɛ mɔgɔ min na lakanako kuma tɛ yen ni fantanya bɛ mɔgɔ min na lakanako kuma tɛ yen ni ci tɛ mɔgɔ min na k'a bɛ chômage la inactivité la k'a sigi k'a bolo fila d'a sen kan o ye don dɔ la bandi de fo ka fosi tɛ o la donc an ye wele bila duguden bɛɛ lajɛlen ma dugudenw n'i y'u wele f'i ka dugutigiw wele olu de ye ɲɛma olu de ye kunkolo ye ka nin kɛnɛ in sigi hakili jagabɔ de don walisa anw fana min ye kunnafoni dilan ye
an ka se k'an jeni yɔrɔnin fin depuis san 2019 n'o ye 2019 ye an ye jɛkulu dɔ sigi kunnafonidilaw journalistes n'a animateurs n'a vidéomans n'a vidéowomen n'a blogueurs a bɛɛ lajɛlen hali an ka communicant traditionnel n'o ye Recotrade ye an y'o don a kɔnɔ ɲina an ye nin jɛkulu in sigi ko réforme du secteur de la sécurité média RSS. maa minnu kun sugantira nin kɛnɛ in kan k'u kɛ baabutigiw ye ko panelisi olu bɛɛ lajɛlen ye u ka faamuya ani hakilina ɲuman b'u la kunnafoni bɛ se ka kɛ kalali sira ye cogo min na ka kunnafoni juguw kɛlɛ. Kunnafonila jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunnafoni dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati minnu na sisan n y'a fɔ aw ye cogo min na kunnafoni kolonw ka ca kunnafoni nkalonw ka ca donc o kunnafoniya ninnu kan ka labaara togo min na jamanadenw kana fitinɛ togo min na jamanadenw kana choqué u kana kanu jamanadenw bila waleya minnu cɛman ye waleya minnu tɛna na ni bɛn ye an ka jamana kɔnɔ. An ka laadatigiw fɛn fangaba n'olu sen donna la ka se hakɛ dɔ la a bɛ ɲɛ sɔrɔ o ti dɔwɛrɛ ye i ka ɲininkali kɛ base la ni ɲininkali kɛ base la i bɛ jaabi min sɔrɔ i bɛ baara kɛ n'o ye bon ɲininkali bɛ ka kɛ base la mɛ a kan ka se hakɛ min na hali bi dɔ ka fara kan fɛn b'a jɛ tɛ mɛ ni hakilinaw ma kɛ kelen ye baara in a ti nɔgɔya an yɛrɛ b'a dɔn tɛrɛ jugu kɛlɛ a ma nɔgɔn. an ka jamana kumatigiw dugutigiw kunnafonidilaw ja baarakɛla suguya bɛɛ lajɛlen ko kunnafoniw ni kumaw ka cari minnu bɛ na ni basigi ɲɔgɔnminɛ ani bɛn ni kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. Vamara ani bɛ to ɲɔgɔn fɛ hali bi Sikaso min ye triangle di balafɔ ye Mali Burkina Côte d'Ivoire olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ balanifɔ ɲɔgɔn ye min na sa tako 9 a kan ka daminɛ Sikasokaw fɛ octobre kalo nata in tile 9 ka taa bila tile 11 na ko denfaya bɛ maa min bolo o ye général d'armée Assimi Goïta ye yaasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye sa u ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye Mamu Dafe ka taa se Sikaso gouverneur ma n'o o ye Marie Claire Dambele n'a bɛ kantalakaw ka sigi la olu bɛɛ lajɛlen nana sa ka se ka na ɲɛfɔli kɛ ɲinan ta bɛna kɛ cogo di Mali Côte d'Ivoire ale ni Burkina olu kɔni de bɛ ɲɔgɔn dan kɛ triangle balafɔ i n'a fɔ triangle bɛ fɔ cogo min jamana wɛrɛw fana kan ka na fala ye sabula triangle yɛrɛ bɛ daminɛ tuma min na 2003 Mali Burkina Niger olu tun bɛ ɲɔgɔn dan kɛ nka Laginɛ tun bɛ invité Niger fana bɛ yen sisan an y'a mɛn fana ka fɔ ko Ghana fana bɛ fɛ ka na a ko bɛ cogo di an ka taa an Vamara ye min sɔrɔ k'u ka kunnafoni di kɛnɛ kan. Bala ye an ka ladalafɔli kɔrɔba ye mun bɛ Sikaso marabolo ko fɔ an ka seko ni dɔnko ko ba don o siratigɛ de la yaasa ka nin fɔlifɛn in sankɔrɔta seko ni dɔnko kɛnɛba bɛ sigi ko festival de triangle de balafɔn a bɛ san caman bɔ bi ɲina san ta yaasa ka dɔ fara a yanga kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiri so y'i bolo don kɛnɛ mun bɛna taa kɛ Sikasokaw bara octobre kalo tile 9 ka taa bila a tile 11 na ka bonya karama bɛɛ ta k'a di jamana kuntigi ma général d'armée Assimi Goïta. Et sur ce, je déclare lancer les activités de cette 9e édition du Triangle de Balafon. Ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ka foli di ministre minnu bɛ yan ka foli di an ka président ma le président de la transition son excellence le général d'armée Assimi Goïta ka foli di premier ministre ma n'a ka gouvernement bɛɛ ani fɛn fɛn sen a yɛrɛ se yan pour ce pré-lancement. K'a fɔ ko triangle balafɔn tiɲɛna a tun jɔra o kosɔn an bɛ foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye ka foli kɛ président ye ka tugu ni kura bɛna don balafɔn na bala la bɛɛ b'a dɔn bala ye min ye an b'o de fɔ yɔrɔ bɛɛ ni ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ kɛ maître de cérémonie bɔra k'a fɔ bala jɔyɔrɔ ka bon a kɔnɔ a bɛɛ la. O da to ministre de la culture nana ni Neba Sobe ye pour ce pré-lancement. An bɛ baara la an b'a dɔn fɛn fɛn sen mana a yɛrɛ se Sikaso aw b'a dɔn k'aw sera région kɔnɔ ka tugu bonya ni karama de bɛ Sikaso kɔnɔ k'a fɔ ko Sikasokaw pɛrɛlen don
Kastugun anw sigilen bɛ ka tirandi balafɔn kɔnɔ a mɛnna ni an ye sababu sɔrɔ ka o tirandi balafɔn na nati an pɛrɛlen don wa an bolo dayɛlɛlen don ka bɛɛ kunbɛn ni hɛra ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲuman se hɛra la ala ka jamana kolo suma Sikaso bala ka ɲɛnajɛ belebeleba in an ka jamana diinɛkow ni laadalako minisiri ale mun ye Sikaso ka den ye ka fara Sikasokaw ka jɛkulu mun bɛ Bamako yan nɔ bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira ni ka yira diɲɛmaa la balako Sikasokaw b'o dɔn k'o dɔnna kari ko bɛɛ ka taa ɲɔgɔn kunbɛn Sikaso yaasa ka nin fɔlifɛn kɔrɔba in sankɔrɔta. Awɔ an bɛ Bamakɔka bɛɛ wele a ye taa Sikaso ni hôteliw banna a bɛ jigin an na sow kɔnɔ ni sow banna an bɛ taa kungo kɔnɔ an bɛ si ɲɔgɔn kan wara tɛ Sikaso fɛn wɛrɛ tɛ mɔgɔ si minɛ yen ni ala sɔnna a ma Dafe e ye ɲɛnɛɲumanya min ta e n'i ka baarakɛlaw ni ala sɔnna a ma gouverneur muso min bɛ an ɲɛfɛ a yɛrɛ ko cɛ don wa donc n'a taara Sikaso a bɛna dɔn ko hali cɛ ta a bɛ cɛ fana sanfɛ parce que kɔni an bɛ a dumuni fo k'a lahala siga t'a la dɛ parce que adamaden mana dumuni kɛ ka fa ne t'a mɛn i bɛ cogo na i b'a fɔ k'i bɛ fɔɔnɔ i bɛ k'u ka min ka jigin waati dɔ i tɛ sigi yɔrɔ in na o de ye lahala ye donc a balo b'an fɛ yen n'a ko waso tɛ waso fana don a balo b'an fɛ yen bi a balo b'an fɛ yen sini Dafe ne t'a i bɛ jigin n yɛrɛ kan n bɛ balo. Sikasokaw ka balafɔlaba Ndeba Solo ale n'a ka fɔlikɛlaw olu ye maaw nisɔndiya ka festivali kun fɔlɔ di maaw ma Bamako yan fɔlɔ ani don kofɔlen ninnu tɛ. An na to Sikaso kɛrɛfɛla la Fala ye n'an ye Sikaso sira kɔni sɔrɔ ka ban an bɛ se ka Zeguwa sira sɔrɔ n'an ye Zeguwa sɔrɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire kunungo min ye an ka seko ni dɔnko maaba ye Umu Sangare ale sera Côte d'Ivoire kaw fɛ yen taama in bɛ tali kɛ mun na a yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kɛnɛ min sigi san o san n'an b'a fɔ ma ko FIWA o tako 9nan ɲɛbila baaraw don nin waati min yɛrɛ la an filɛ ka kuma sisan Yanfoyilaka fɛn fɛn bɛ yen u ni Umu bɛ baro sigi la dunanjigisɔrɔ kɔnɔ Tɛrɛsiwilikaw fɛ yen yaasa u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye FIWA nata in na min ye nin kɛnɛ in ye sa k'a kunbɛn o foyi bɔ an ye tɔgɔla pankurutigi kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen n'o ye malidenw ka tɔnw ye olu bɛɛ lajɛlen ni farala ɲɔgɔn kan Umu yɛrɛ kanuba n'a lafasabaw ka taa se Segu Simbo Keyita ma ni ale ye an ka dɔnkɛlaba ye ale fana ye kɛnɛ sɔrɔ ye sabula ale bɛ baara la nin waati na Abijankaw fɛ yen ale fana bɛ ka dɔn belebeleba labɛn dɔn min kan ka na kɛ an ka ɲinansan seko ni dɔnko fana hukumu kɔnɔna na o baaraw bɛ sen na Umu kɔni ye bɛɛ fo n'ale a ye bonyamasegi kɛ bɛɛ ye maa maa sen sera kɛnɛ ka pankurutigi kɛnɛ in na min ye Yanfoyilakaw ye ka taa se wasolon bɛɛ lajɛlen ma maliden fɛn fɛn fana bɛ yen n'olu taara kɛnɛ ka sa k'a bɛɛ lajɛlen fo ka Côte d'Ivoire k'a ɲɛmaaw fana fo sabula u y'a to Umu k'a ko ja a bolo a bɛ se ka kunbɛn cogo min na i n'a fɔ a bɛ Bamako yan u y'a ko kɛ o cogoya la min ye Umu Sangare an b'a fɔ sa ko taa ni ka segin k'ala k'o nɔgɔya a bolo wasolonkaw an'u bɛ kuma na nin waati na Fala sini ni min sɔrɔl'o la an n'o fana da maaw tulo kan a bɛ se k'a faamuya cogo min na Umu Sangare ka ni Abijan taga in ale hukumu kɔnɔna na ni baara minnu kan ka k'a kɔnɔna na o de ye nin ye n'an bɔra yen an bɛna farikolo ɲɛnajɛ la kunungo Joliba AC ale tun ka assemblée générale bɛ Fala ye assemblée générale in sa an ye kibaruya min sɔrɔ o ye k'a fɔ ko Tijani Ɲamele ni ale tun ye tɔn ɲɛmaaba ye ale kɔni ye baaraw bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ Maître Basalifu Sila ma Babu Sila k'ale de kɛra Joliba ɲɛmaa ye san 4 nata in na sa Joliba ko bɛɛ lajɛlen mina na to ale de bolo o kɛra assemblée senfɛ n'o y'u ka assemblée générale ye Babu ale de tun ye Tijani Ɲamele ka danga ye nin waati in na fana tɔn kɔnɔna na ale ka wulikajɔ barika ka bon sankura min n'o filɛ nin ye sa a y'o baaraw daminɛ kabini saison tɛmɛnen in banna bi bi in na Joliba kɔnɔna na danaya caman b'a kan maa caman kɔni wulilen don k'u jɔ baara in bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min Fala ye an bɔra assemblée kɛyɔrɔ minnu tun kan ka kɛ cɛbɔ ye n'u y'u fosi ka bɔ a la olu fana taara baro sigi olu ka kumatigi ye maa min ye o ye Mohamed Sako ye n'an b'a wele ko Sako Holding Joliba basikɛti o maa don ale fana kɛrɛfɛ Lasana Fane n'u b'a fɔ ma ko Lasa o fana bɛ a la min ye Burama Tarawele n'o ye Ala ka bura ye ka taa se Jɛnɛbu Sanogo ma olu fana taara baro sigi kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye kalata min kɛra ko kalata tɛ ko biro sigi ma kɛ bi biro sigi ma kɛ sini k'u na wuli k'u jɔ ka se sariyatigiw ma yaasa u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na min ye Mohamed Sako ye
a ko ko ni ala sɔnna a ma ko mɔgɔw bɛna na kuma mɛn kuma min bɛna na to olu maa minnu naani minnu sigilen filɛ nin ye k'u bɛna na wasa sɔrɔ ko in ale kɔnɔna na fala ye Super Coupe Assimi Goita hukumu kɔnɔna na tɔn kelen bɛ yen o kɛra bugɔbali ye dɛ n ko ɔnzɔnu Segu ko tɛ dɛ an buranakaw Tumutu ko k'a bɛ tulo daminɛna maa si ma u tɔ da fɔlɔ fala ye ɲinan min ye Tumutu tɔn ye a bɛ kulu min kɔnɔna na sa ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn kan ye sa a kɔni a y'a da to maa caman na dɛ kabini u nana u ye bi 11 don bi 1 o de don n'u kun carton jaune 4 u ma carton rouge foyi sɔrɔ poule hukumu kɔnɔna na u ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn kan poule B la fala ye o ye Joyila ye Banikɔkaw Baɲaŋara dɔngɔnɔw anw Segu bamananw Tawudenikaw u y'an bɛɛ lajɛlen jɔ ko ye fala ye k'an dasi ka na koyi fɔlɔ u ye Joyila minɛ 3 ani 0 o kɔfɛ u ye Baɲaŋara minɛ 3 ani 0 Segu ta kɛra 1 ni 0 ye u ye 2 ni 1 kɛ Tawudenina min ye gouvernement u y'o gosi 2 ani 0 ko kabini ko daminɛna min ye Tɔnbukutu équipe ye ko jɔn ko ala sen da yɔrɔ ka ɲi wa min ye Super Coupe Assimi ye a fana bɛ k'i sigi saga ka taa a kuncɛyɔrɔ la Mamadu Konate ni Wɛnsɛn kɔnɔna na min ye u ka demi-finale la sa ni ala sɔnna a ma Tumutu ani Bamako don dɛ u ma nɔgɔn dɛ Bamako yan ko septembre kalo tile 3 fala ye Mamadu Konate la donc an b'a ɲini an buranaka bɛɛ fɛ ani Segu bɛɛ komi Segu binna ka ban an ka taa an buranw supporter fala ye ni ma dɔ sɔrɔ i tɛ dɔ sɔrɔ ni kun kɛra k'an bɛɛ bolo bɔlen don ala dun n bɛna tila ka Gawo ta ɲininkali kɛ ni Gawo fana bɛ position min na k'o fana ɲini k'o dɔn wa olu fana y'an buranakaw ye fala ye donc bi ta an b'o jɔya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa maa kun sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko nin de kɛra tulo a n'aw ɲɛw garisɛgɛ ye Jani ale ka bi karidonyan n'o ye utu kalo tile 31 ale kibaruyaw kɛnɛ kan Falaye Keita a k'an bɛn sini ni ala n'a kɛra sɔnna ma ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye sini kɛnɛ labankoɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka jamanaw kisi ala k'an ka jamanaw tanga a k'an bɛn tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45